Ntega chedo ka histoire bo anga soro ka do anga e kono anga dalu kono ya fam abine lame mba nyine awfe ay nyuma yake ay sarakati bo ni sarakati bo alaga mamadou ay kuma dabla ni sarakati bo abi fen fla nyem ko ne bi mogo do ye na ya fo mina ne histoire indi bo am saraka do anga dalilu ko parce que dongo do mogo nyana ko fayda e dron bismillah wurudi tan do wurudi la fayda fo e ma adama de adla ko nyuma bo wallahi adama de adla ko nyuma o nyona fayda ti wallahi e ma mogo do fayda ka ti mine ma fayda mina bale ma flade ma mi fakune do tati mine ma do be no dugo jabi tu ka kula siribuka medal lu dimanche na bi meita nyona morde bul alhamdulillah awo ma fate morde bul de ibi mede tasro wallahi c'est chawti kilini atule do mi qur'ana do mba dima wallahi ima go be qur'ana ne de ba dima ima go be kilisi la ne de ba dima ima go be yiri la ne de ba dima alaga mamadou ka nyini ngali sebe ko ayatule do shu na mbe juma shula medal lu do ma be wasa ne ma fo fendi fengene na de nega bi nega tike mais ne be dalu di ma tangana mo bi bun so ma dafa wula fe bitan no ya dawi ala dinama ya fa moi qur'an ko no yiri la ay kilisi la mais ay nyuma yake wartigi badok mbe nyuma ya même maminga ayatul to aka baraka diun mo ka baraka di ibi jona mais dondola iga patron wallahi ne sebeni ke farala ke mogo bolu bamako ya ne sebeni ke farala keme fla keme nani billahi ne ya keme fla soro domina na to nga so fumin soja Allahu akbar mene yo ke mogo munun bolu ne ni qur'ana che bi olubi desena olubi ta do so la ne de bolu fla nyuma yake mogo yi yani a reka tlekan siga tola wallahi mina chenga histoire la kali mais ndele na Allah hagli jigna nyere la ya fam na soro chen ku yuma kena ha karamo ke ma fa mundi nyima ya kai de mbake parce que ala tira ko silman qata'aka wa hasan ila man asa ilayka nga nangu ma nyuma yake akuga nyuma ya famni mai mais nyaaya ay nyuma ya chama ngeni mais bi ale jigina atulay yelada parce que ne tarku imme nu da do ko anywana bi sinne rema anywana sira nema tarku nyemu wartigi badok mbi dondola barakela babulo barakela ta kuma sira uka dugula ya fam wartigi to wadi ko El Hassan aka barakela ta kuma sira uka dugula barakela ko ama ko kasa ne feka ta anga dugula misaliya la barakela war min babulo fitna kalo saba saraka wa bisaba ale dunya ka la halaya la kale uka dube chugumina ayo la kale patron ya do tiere la ni ngoni mina ta me warta bu patron muge patron aka fele be nyokona wallahi patron a wele ka do sokono ko ibina ta ka dugula sai ka kalo sara era mi ngulo wa bisaba mina dima onanga patron de kele de on taw ita kuma sele ko bi jaksa kele do tikela wallahi mine do ka cheibulu e ga war ka blow place wallahi galon tike mais ayi barakala wele ka do sokono apo mina e ba famu ya chugo mina ma fo o daindu nga hakli tigi ba famu e kam wari wa bisabay men difu nya aw kasu mina million tanjuru duina in ka baraka ala aka dula ni nga war soro e kana nga war soro mais abinini e drone ci mais barakela yire patron mbulu patron tika wari di fio barakela makaka nasara mais na ya dama ko ninda abtache wallahi e chama ba on feo kacha ibi danga de do bi na klima ke ya uta kuma be suka so be wardo ma uta jini pantalon ni telephone sa nu e keme duru du fama o yo chale wallahi ku bora tungala kodi
ba nyina tonga maja ko nga wafla jini ba yare la wallahi fa blogi to la wafla jini be la wa bisaba telefoni be bulu ko tonga maja fa donga juru be fala majini songo ko go songo be fala buruchi kono wa bisaba telefoni be bulu ya ko tonga maja wallahi ta chena wallahi ta chena karamo ke hey a chugo do tonga la hey nyaba chama ha chama tile ga ngole hatulai ha siriba hey nega dalu e chen go ma ma sa ko barka e chen ga nega dalu ga mungera sisa na ngo kamale ma ko nye million tandi ma katanga dugula attention ga duguma bile ko abita femba do yin ka soro ka taw ga dugula wallahi akon bi million tan juru bila ni tara ni barake bina nga warsa ayo dama sisa ko fara ga wabi saba nga tara ko dugula afene tara mi ga ya do mami yenne war juru do na masake do abise ga na nga dugu ci tlikili si sebai o ga juru do ni nan nan manan chesiri no chana na bolumi kara soro da mana chesiri de dana ma anana chesiri kana na fulu ni kan na fulu soro mi ye juru do ala o fatura mi nge o dinde to ko Muhammad o ba fu ko Muhammadul Hasani kaje yoro do fa mana fatu ka ba do fe ko na fulu tiba boati de nu mobili dakaba naw muso dakaba naw bolu dita ya famwa o mana sisa munana ke ale o di fe sisa ka faka wari ka pedu ka ba faku yin na folotigi du na folotigi bade ayaka war dun ka ba billahi kana tile sabake dakati siga ka su du na folotigi bade tile saba dakati siga ka su bodon dola atara da kubo suma dola abe fe dumsa do ngasono ko ale ga soro kana na le nana wala wasoro dumsa no sono ko atara da mige terke de tara dale mige ko Muhammad Hasani iga telefoni tike ko Muhammad Hasani ko ini hera shirawa ako terga ma ko kana nende ako fanda ni hera bishiwa wallahi ako ni ne tlisa ba ni ne tlisa ba baloti ne kaso ne bita don de yini kana duma o ba do mbibo ako ha ako ala ko tukura na kono ako watilka li ayamin dawli bayna nas wallahi je do be ale ala bula ba yela ma kada e turuna dugo setigi ba de le saba daga to sibo gaso wallahi ako ayo nyame ako chenye terke nye burukun saba nyogona dama buru kala saba ala Muhammad Hassan be kana kale ayra de be ka eswari ni seben kwa kasoro ka fo anya ka nga to ka fo ko ale be kana kuma mena ale muso do na de bena o muso de buru ya le bolo ya nya wale no feka kashi ale tata ko de vitini ya nya wa buru la no bolo ngane de ombe no kodi afi chukudi ay muso wala ko muso wa ko mumbe de la muso ko ako ni netle nande darate sigin fi ako mbi bode mi yala ni ko kan nyama situ ko nyama ndawla ne fe men zoro meto di dusono ma ko ni ndey vila ngora diten sina balota bulu ako afla o kashi de la on hasari akun shudi ole ke ngaddo bo burula ale sina ga buru be muso ma ko katano Allahu akbar taranay ay alamene wallahi ako ale dale o yoroina adale o yoroina ko ale de do de nana ale pembe ko baba ki kana ko dina ho mi ko akala ko ne ta chena le sa wada ka tesi ma mi ngaso dina vori ko te fu dina ho mi ko olu shi fana mbo bo mi parce que aba do ka le fa ko masake dina de bi jigu kaso wallahi aw ko nunu mena ne ka so sa fendi akwale nana saka du dala kana soro nyoko me chama su chama mishi chama kudi be ale ko nake masake do ne teri ne pateri masake do ako mbo bolo bo me shuina ale sirami ale tara soro o de be ka fifa masake nyere setigi ne be ka fifa aka jon fe ne setigi nyale do ako Muhammad Hasani ako ka chorba do ako chorba fatura ako be ne do ako ay ko ne chena mido ako ni sanjala ne baraka dia ka ubule ako ifaga na folo ako ifaga na folo bana ako barakela ko ma ko wallahi faga na folo tisegaba ako faga na folo tara tourner cheka na kedi la jarabi ako faga ifa nyuma ya mengawo ye faga na folo tisegaba ako nyebe so minu na ikadala nyebe nyoko minu na ikadala nyebe mishiminu na ikadala ako abe itai Muhammad Hassan ko kumuna ako ne tato
i fa ye juru don ne na miliyɔn ta ko n'an ye wari sɔrɔ ko n ka n'a ka wari sara ne taara jago kɛ tuma min na ne ka tɔnɔ sera miliyɔn 10 ma ne ko n'a y'a sɔrɔ i fa ka miliyɔn 10 tun b'a bolo a bɛ mago ɲɛ a ye ne y'i fa ka miliyɔn 10 bɔ a la parce que ne yɛrɛ ka tɔnɔ sera miliyɔn 10 ma sa ne y'i fa ka miliyɔn 10 bɔ n ka nafolo la k'a don bagan minnu na ka bila k'a don so minnu ni ɲɔgɔmɛ minnu na olu de filɛ nin ye i y'i fa ta de ne yɛrɛ ka tɔnɔ ye ne y'o de baara o de ne b'o nafolotigiya la bilahi i ye nin ye baarakɛla ka ŋaniya la ye dɛ n'a y'a sɔrɔ cɛkɔrɔba ka miliyɔn 10 tun b'a bolo dɔ bɛ fara a kan komi a ɲɛna ne m'a ye sisan ne yɛrɛ ka tɔnɔ sera miliyɔn 10 ma anw bɛ fɛ i ka sa yɛrɛ nafolo ko ka tunu a ko de ko ale kabini ale ka tɔnɔ sera miliyɔn 10 ma don min na ale ye fa in ka miliyɔn 10 baara patɔrɔn ka miliyɔn 10 in tigɛ ka bɔ a la k'a don baganw na o baganw de bugunen filɛ o de ye Mahamadu Hasani ta ye a ko i fa ka nafolo a ko walahi a tɛ se ka ban parce que a ye ɲumanya kɛ n'a ye mais ala y'i lajarabi de i ka diɲɛ dɔn ala y'i lajarabi de Mahamadu Hasani ko a ko a ɲɛna u y'o d'a ma sisan nafolotigi kɔrɔ tɛ wa a bɛ nafolo dacogo dɔn baarakɛla in ye nin d'a ma min kɛ a ye bolo don a la kuma ni jeli fan bɛɛ kɛra nafolo fo mɔgɔw b'a fɔ Mahamadu Hasani a bilama a b'a fa ɲɛ a b'a fa ɲɛ a ko ale ye misiriw jɔ ka kalanyɔrɔw jɔ ka fɛn caman kɛ i y'a faamu ɲumanya fɛn o fɛn min fɔ wari la ale kɔni bɛ k'o kɛ ka taa dɔrɔn ko nka don dɔ la ale nana sunɔgɔ in na ale nana ye sugo na k'ale sara fɛn o fɛn min fɔ lahara ala y'o bɛɛ jira a la sugo na ale nana ye ale ka nin setigiya in kɔnɔ ale ka baganw bɛ ka mɔgɔw tɔɲɔni min kɛ o jurumu juguyara ka tɛmɛ ale ka misiri jɔlenw ni kalanyɔrɔ jɔlenw ale tulo b'a la mɛlɛkɛw da k'a bɛ taa janɛmɛ ko parce que ko setigi don ko a ka marafɛnw bɛ ka tɔɲɔni min kɛ a tɛ k'o ɲumanya kɛ a ko ale yɛrɛ y'a ye a bolo siri b'a ko ale bɛna taa janɛmɛ kɔnɔ ko welelikɛla dɔ ye wele da ko k'a y'a jɔ ko aw b'i ɲinɛ ko ne t'i ɲinɛ ko a delila ka burukun 3 di muso dɔ n'a den ma k'a ye t'o burukun 3 in ta ka na a ko o burukun 3 taara ta ka na o bila basigi la ale Mahamadu Hasani dalen ala fɛ don min na ka taa se a ka saya ma ale ye kojugu o kojugu kɛ ko burukun 3 in y'o bɛɛ lajɛlen jurumu yafa ko mɛlɛkɛw y'ala ɲininka ko mun na nin kɛra k'a ko a ma nin kɛ yɛrɛ kama a bɛ nin di don min na a y'a sɔrɔ a nege b'a yɛrɛ la a nege b'a ka denbaya la ko nka a y'a di ni ala kama ko kɔngɔ bɛ muso in n'a den la Mahamadu Hasani ko a ko ni mɔgɔ ye ɲumanya o ɲumanya kɛ a bɛ sara i ye i y'a faamu wa n'i ye ɲumanya o ɲumanya kɛ o ɲumanya in bɛ kɛ sababu ye i denw b'a sɔrɔ diɲɛ na yan a ko nka i ka lahara ɲumanya k'i don alijinɛ na i yɛrɛ ka kɛta don a ko ale fa ka ɲumanya y'ale ka fandanya ban fa ye ɲumanya min kɛ baarakɛdenw ye o y'ale ka fandanya ban mais lahara ale tun bɛna digi janɛmɛ kɔnɔ ale yɛrɛ ye burukun min di muso n'a den ma o kɛra ale kisi sababu ye o tuma ne b'a fɔ o ye a kana jɔ ɲumanya la a bɛ se ka ɲumanya min kɛ a y'a kɛ n'a y'a kɛ ala bɛ sɔn ne y'a ɲini ala fɛ ɲumanya kɛlɛ ala k'a nɔgɔya ala ka hɛrɛ k'an ala ka laɲiniw sabati ala n'a kira ka maa